ji min ta sanma o freta o dɔgɔyalen do Mali kɔnɔna la kibaru min sera ma olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ laboratoire national de la santé olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ko ji min ta ko o sanuma o kɔni feereli dɔgɔyalen do k'an bɛ waati laban min na ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ ni olu kɔni donna ji sachement olu feereli la ni o mɔgɔ ninnu kɔni kun man ka o baara ninnu kɛ sabula u tɛ a sariyaw matarafa k'an bɛ waati min na i ko sisan Bamako fo ka taa se Mali marabolo caman ma ko ji minnu bɛ ka feere ko ji ninnu kɔni caman falen do banakisɛw de la laboratoire national de la santé ale ka san 2022 rapport kɔnɔna la o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ne ye Mali jiw kɔni ta sigiyɔrɔma 100 o 100 k'i bɛ taa sɔrɔ 50 ɲɔgɔnna kɔni de bɛ yen nɔ o tɛ ji sanuman ye ko o ji ninnu kɔnɔna la ko banakisɛw kɔni caman de bɛ sɔrɔ yen nɔ ko wa o waleya min kɔni filɛ nin ye ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni donnen do ji sachement ale kɔni feereli la sisan nɔ ko wa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ t'a la ko maa caman kɔni ne bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ a dilan u yɛrɛ ka sɔrɔ u kɔni ma a sariyaw kɔni matarafa ko ne a ta k'a lajɛ ji minnu kɔni bɛ feere Bamako kɔnɔna la fo ka taa se Mali marabolo wɛrɛw ma ko dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ a sanuya lawalew ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni matarafa ko nka dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen olu kɔni kɛlen bɛ ka u ka baaraw kɔni kɛ kunfɛ baaraw ye ko dɔw kɔni yɛrɛ tɛ ji sanuman yɛrɛ kɔni don ji sachet ninnu kɔnɔ ko walima u ka forages jiw olu bɛ bɔ yɔrɔ min na olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ ji sanumanw ye ko nin baara ye a ka kan a ka kɛ hukumu dɔ de kɔnɔna la ko nka o bɛɛ lajɛlen kɔni de tiɲɛlen do ko ka taa ji dilan yɔrɔ fo ka taa se a minbagaw ma ko ji kɔni kan ka to bolo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de kɔnɔna la ko n'i ye a jateminɛ ka lajɛ ko ji sachet caman kɔni de bɛ olu bɛ bila tilekɔrɔlaw la ni a bɛ yɛrɛ k'a fɔ ko température o kɔni bɛ yɛlɛn kosɛbɛ ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sababu ye ji ale yɛrɛ kɔni dilannen do ni fɛn minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ olu bɛ se ka tiɲɛ ko wa ji bɛ kɛ mana sachet min yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la ko o mana bila tile kɔnɔna la ko o fɛnɛ bɛ tila ka wolo banakisɛ wɛrɛw de la ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye sababu ye minnu kɔni bɛ se ka dankari kɛ buna adamadenw olu ka kɛnɛya la wa nin baara in kɔni na ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la ko wa nin baara ninnu na ko a gɛlɛyama yɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye mun ye ko ji caman kɔni de bɛ yen nɔ ko o sachet kɔni sanfɛ ko nimero minnu kɔni bɛ a kan ko olu tɛ nimero ɲumanw ye ko wa fɛnɛ tuma dɔw la a bɛ se ka kɛ ji sachet dɔw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ maa caman kɔni bɛ baara kɛ ni o ye i n'a fɔ ji sachet dɔw kɔni ka kɛ yen nɔ usine 2 walima usine 3 olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka u ka ji don o kɔnɔ ka sɔrɔ u ka jiw kɔni bɔyɔrɔ tɛ kelen ye o hukumu kɔnɔna la a ɲinilen do Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kɔni ka fɛɛrɛ sigi sen kan ji min ta ko ale kɔni carilen do Bamako kɔnɔ cogoya min na i n'a fɔ ka se Mali marabolo kɔnɔna ma ko ka fɛɛrɛ kɔni kɛ nin ji ninnu u kɔni ka se ka lasaniya fo ka taa se a minbagaw ma ko wa a ɲinilen do kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ bɛɛ ka a janto a ka ji sachet mintaw la ko sabula a caman de bɛ yen nɔ banakisɛ kɔni bɛ olu kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ji bɔyɔrɔ jugu ye walima a baaraw kɛyɔrɔ jugu walima ji minɛcogo juguya yɛrɛ kɔni kama an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka da o kulu kan ani ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ